U ka jamana ka sanfɛ kiriso ye laseliw kɛ kabiri tɛnɛndon ko bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ wele ko Frelimo n'a bɛ fanga kunna kabiri u ka jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ Pɔrtigɛw ka fanga bolo san 1975 waati ko olu de sera k'u ka nin jamanatigisigi kalata sebagaya sɔrɔ min kala tara Octobre kalo tile 9 o min tun kɛra ɲɔgɔn sama-sama ni mankan camanba ye kunɲɔgɔn damadɔ kɔnɔ u ka jamana fan caman min wolola ma caman olu fɛnɛ ni bɔnɛli la ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔw sɔrɔ fo ka taa se u ka kaso bon dɔ cili ma kasoden mɔgɔ 1000 olu de bolila ka bɔ u ka kasow la k'u yɛrɛ ɲini nin bɛrɛbɛrɛli tɔn kofɔlen n'a bɛ wele ko Frelimo o ɲɛmɔgɔ Daniel Chapo k'ale de ye sebagaya sɔrɔ u ka nin jamanatigisigi kalata la kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ko kan 63 ni tɔrɔmɔɲɔ 17 olu de ye kalata ye a fadenkɛ min fɛnɛ tun ye cɛbɔ ye bɛrɛbɛrɛli tɔn Chapo o ɲɛmɔgɔ n'o ye Venancio Mondlane y'a sɛbɛntiya ko u ka nin jamanatigisigi kalata kɛra ni yurukuyuruku de ye baw ko kala ma ta jɛlenya siraw fɛ ko k'a sabu kɛ k'u ka jamanatigi b'a fɛ ka to fanga kunna